Folim tanon wala man no mo désir plus flavor bema chen muso dem sel ma fa mali kono ali mali koka mo mo ben wati na ki nyebe jaima ibi ga flavor ben to me ki fo no mai o ko fe se du muso do ma be trobu kala mo won trobu kala de ka bra de fu ka fo ni asile anga trobu kala de mukaka na la sono projet salamu alaykum wa alaykum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh asile trobu kala de mukaka ko soba fola alhamdulillah mbi fo fola ki wala nyumando o ko fe mbe zikir prisi kanu baga bala jene fo krenga na ma promoteur fo o ko fe ante senga ante nyina ni go joni ngona ndi ba fo sa punima wati beni professeur dona trobo kena kono ambi bala du kufu professeur bi bala du do zof ma chama bi yera nyininga ako professeur na ona ka ko bala du ko kana nyina professeur e trobo kana bala du kufu wikili beladugu dozo ye fe onfoyin beladugu dozo yo kono jai mama ye la truk dingilendi ma na ichendi ma bi ami ginyala man klimna chawche doni nyuma ngilendi ma kana kama fitri wale folo dalu mi soroni bunyadi ani barka sila chaw do ye fe ngaw ye uti bolola ni se kaw ye bi ama fa mu shuwili ka fembe duma o be daba muna parce que ay dalu mundima ni ya bara ay femu nyasima odidu o kama kambufu ko wala nyuma no kofe chema sabe malikono ani maliko fe kamba befu ka bela jele wala nyuma do alhamdulillah jalla salama projet bela jele o fu kala me fu bela jele me fa nyoma fleba la wani engrais ka bilbil badi ima jalla salama ala bi trobu kenaka ay trobu ta sejo ke ka siri peu asafne alhamdulillah sila don ba bes fona kodo mama ma be trobu don sejo e ni so dendo janfalo mamdo tasma mu fana do janfa tasma do ne ni nye yala go sejo tasma do e juma fo ko bomu yere sejo tasma do parce que janfa tasma do o sejo don ba shima nyan soso ko ni adama de kala turuda ni sejo kilimpe nana ni mine trobu dala de bi moloima trobu dala de bi se ka dade ere la turudala ka koka suna ba do kete majeli ay kana sigo la fiu sejo kilimpe ni ayo o dandala la danda ere la o ere dande mala wani dara la bi janfa sejo ni oni sejo fana bolola wuli tikili oni sejo kilimbe bolola wuli tikili sejo ni ko chama makono sila ibda magara asiriti galamuna ni sejo don foiti kamana kwa parce que foiti dani na foiti adama deni yareti na fioni ninti don mati o kama idam magara ni muna ni sramuna ni magili jigi fendola sandola ambe beladugo nga chokora do be na be barola akoma professeur doni na ni mado e nyama dole ya kila ka kodo kala sa kiba tellement do la trusa ibi munda na munga tili yodo no foroma on ma zinzi katal mango shilita odo chokora de sejo ni chef man kirigiri ketugo fane yola ako ni sejo ni chef ma be bara dinge sola ko ita barake ka pod dinge sola ka takko kono yake ko mga mabita soro ko ken wakama sila mo kala turu nyine ga don sejo ni sodo idam gara safne muna ka adama den sania ka mabo janfa kono ka mabo dabali kono ka mabo juga kono sila mo kemebe bibina wallahi mamu bi entourage la ni nimbo ala iba ye ko moti ibita la turu dalaw fo wa fo dongo do nan turabu da wo karsa ita kena wo karsa juga bigo e bi juga nyine yoro nymen mamu ko logan wore minde juga ayi ini mu minyanga o diga jukunka dabali ni juga munu bi gada madina aka chama ye mo ere
ɲɔfɔ mɔgɔ walima mɔgɔ ni fɛn minnu ka surun o caman t'i nin ye i b'a ye janfa bɛ na yɔrɔ o yɔrɔ i dɔnbaa de y'a k'i la maa b'i sigi yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko n janfara se ka danaya ni mɔgɔ dɔ cɛ walima i dɔnbaa dɔ de ka janfa don sela o sejo an tilala safinɛ la an y'a labɛn ka juguya kari ka bɔ yen ka dabalijugu ci ka bɔ yen ka ko gɛlɛnw wuli ka bɔ yen ko mana gɛlɛya cogo o cogo ka a gɛlɛya wuli ka bɔ yen ale de b'o kɛ ale bazi n'i y'ale dalu baara ale ti foyi kan ka juguya minnu ni gɛlɛya minnu ni siri minnu bɛ yen nɔ k'a tigɛ ka bɔ yen ale de ka baaraw ye ka adamaden to dingɛ kɔnɔ walima dabali kɛlen kan dabali mun kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ fɛ karisa tɛ se ka kɛ fɛ ou bien karisa tɛna dayɛlɛ ou bien karisa tɛna se ka bɔ nin ko in na sela n'i y'a safinɛ di mɔgɔ binnen ma n'a y'a ko a b'a ka siri tigɛ ka bɔ yen mɔgɔ mun bɛ yen n'a ka ko datugulen don ou bien mɔgɔ min bɛ yen n'a bolo donna diɲɛ ko o ko la a tɛ résultat y'a la ou bien n'a bolo donna ko o ko la ale tɛ avancer a la ou bien ale yɛrɛ mana ko o ko daminɛ o ko bɛ bali ka jɔ sela sejo safinɛ de b'a kɛ a faamuyara ni ala sɔnna mali kɔnɔ ani mali kɔ kan i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a mɛn cogo min na professeur da e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ni seju safinɛ na ka siri tigɛ ka dabalijuguw la kari ka janfaw tiɲɛ e professeur la ka nɛgɛjuru sira la mais nɛgɛjuru sira filɛ nin jaw ɲɛfɛ minnu ye mali kɔ kan aw bɛ négatif fɔlɔ kɛ 00223 77 18 13 94 n'o ko ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma e ka i ta la sɔrɔ cogo min na i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ siratigɛ ɲuman bɛ professeur yɛrɛ bolo ni ala sɔnna ni bɛ dan se an ka bi tubabu kɛnɛ jamukan na ما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أكقدره ومقدار العظيم سيدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين